Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye. O formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye. Maquillage, musorosiri, coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6. O fana formation tellement be san 1 ani kalo 6. Tatouage, farafinjabi, endujabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ. No bana amina i former façon business la donc o kalo 6. À ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ. O kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ. Centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la. Centre Mardianière bɛ Segu Médine. Centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni. Centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la. Ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Février kalo tile 9 bafla ani mugan ani durusan an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ Mifa production ani Ondu Tele o ka jɛfilɛ so de kan aw ni yantuma aw bisimila aw ka kunnafoni dili kɛnɛ kan. Sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamana sodasiw ye olu tagara foli bila an ka furancɛla fanga ɲɛmaa la ni o kɛra février kalo o tile 6 tɛmɛnen na a kɛnɛ yɛrɛ ka an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba général de division Umar Jara ale kumana fɛn caman kan a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ma sodasi tɔw olu tɔgɔ la ni ka waleɲuman dɔn kɛ a ye ka fara o kan tuguni a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka sodasi minnu tora fasoko dafɛ ani ka dugawu dɔn kɛ minnu fana ni olu joginna. O kɔfɛ a tilala ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu kɛ 2024 san kɔnɔna la ni ka fara u kan u ni AES sodasi tɔw fana jɛra ka baara minnu kɛ a kumana u kan ani u sera ka lakana sabati Mali yɔrɔ minnu na ni o cɛla Tenza Waten sin bɛ o la a bɛ baara ani dɔwɛrɛw a kumana fana u ye kɛlɛkɛminɛ minnu sɔrɔ a kumana o kan ani u ye baara kalan minnu kɛ a da tilala ka se fana baara bolodalen minnu bɛ u bolo hinɛ 2025 san kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ lakana hukumu kɔnɔ a kɛnɛ yɛrɛ a kun cɛra ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ni ale yɛrɛ ka kumakanw ye. Mali ministri min ka ca ɲɛsinen don an ka jamana kɔnɔna ko ni mara tagabolo ko kan ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko min ye Kayi conseil communaux dɔw ko olu cira ka a sababuya kɛ sariya sɔsɔ wale ale ni majɛ dɔw ye u ka baara la ni o conseil communaux olu cɛla o dɔ ye Faliya ale ni Sagalo o ta ye. Mɔgɔ 1,417 minnu ye furuba baara sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko fonction publique u bɛ na u ka fasodenya baaraw ka olu daminɛ ni kalo tile 25 o la wa nin bɛna kɛ atako 6nan ye ni kɔrɔfɔ ninnu nasira an ka ministri min ka ca ɲɛsinnen don sinfin ani farikolo ɲɛnajɛ ma. Mali kɔnɔna la cakɛda min n'ale ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔ maya sigida ani dɔnko ma ni a bɛ fɔ a ma conseil économique social environnemental et culturel san o san février kalo tɛnɛ fɔlɔ olu bɛ u ka lajɛ kɛ o ladaw olu lakilenna ɲinɛ san kɔnɔna la ni o kɛra février kalo o tile 3 tɛmɛnen ma ni o kun bɛna tɛnɛ ma Bamako kɔnɔna la dɔgɔkun 2 o de bɛ kɛ hakili jagabɔ la ni baara in kan min ye akulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Yakuba Katile ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ ta ko o bɛna kɛ fɛn min kan o de an ka jamana dugu jukɔrɔfɛnw hakili jagabɔ bɛna kɛ olu baaraw kan a bɛ se ka nafa min lase an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin sigidaw olu ma wa a y'a ladɔnniya k'a fɔ fana ko jamana jɔnjɔn welelen ko ye CREC jamana ye ko baara ninnu k'a bɛ kuncɛ ni kalo ye o tile 17 o natala ni laɲini olu caman ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna la Kalabankoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Golobugu ale sugu kɔnɔna la min ye bɛn dɔ ye o ye a ka sira bila ka taa se mɔgɔw ma sugu kɔnɔna la kasara o lasira mɔgɔ 19 ma ni o cɛla mɔgɔ 4 olu tanyala mɔgɔ 8 olu ka juguni o sɛbɛkɔrɔ juguyara ni taga kɛra ni olu ye an ka jamana furuba lapitaniso dɔ la ni o ye Gabriel Ture ala ka nɔgɔya kɛ banabaatɔ ye minnu tanyala ka olu dayɔrɔ sumaya. Kokan kibaruyɔrɔ la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ale ka fanga sinamatɔn
secrétaire général do ni o ye Danama Pikasi ale ɲagira ni san 20 o kaso ye ani fana ni ka sifawari million 10 ka o sara fana u ka jamana ka a sababuya kɛ ko bingali wale dɔ u tara ka ɲɛsin u ka sɔdasiw olu danka yɔrɔma ni o kɛra avril kalo tile 20 o su ka a dugujɛ 21 na 2021 san a yirala k'a fɔ ko ale ni an masurunamɔgɔ dɔ k'olu sen bɛ o la hukumu kɔnɔna na a ɲangira ni san 20 kaso ka sifawari million 10 fana ka o fana sara min ye a ka lafasabagaw ye olu ye a ladɔnniya k'a fɔ k'a ka ni ɲɛɲini ko o tɛ dɔwɛrɛ ko o sɔrɔla ka da ka Laurent Gbagbo ko o masurunamɔgɔ dɔ de don o de hukumu kɔnɔna na ko ni ɲɛɲini tara ka a sɛgɛrɛ. Hali bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Adjamé ye. Février kalo tile 5 o tɛmɛnen na n'o kun bɛnna araba ma tasuma kasaran dɔ o kɛra u ka jagokɛ yɔrɔ dɔ la. A yirala k'a fɔ ɲininiw y'a yira k'a fɔ ko ni tasuma kasaran in k'a daminɛna du dɔ de kɔnɔna la ko o sababuya kɛ ɲama ye ko ni tasuma in fanga nana bonya ko ka wuli ka se yɔrɔ dɔw ma min taara se sugu yɛrɛ kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ k'a ye jagokɛlaw olu ka fɛn caman ko ka o tiɲɛ nka ɲininiw olu bɛ sen na hali bi a koɲa la. An bɛ taa Congo RDC jamana kɔnɔna la i n'a fɔ caman b'a dɔn cogoya min na Goma kɔnɔna a ka kalan bi na wa yirala k'a fɔ janvier kalo o tile 30 tɛmɛnen na ka se sibirido ma ni o kun bɛnna février kalo o tile fɔlɔ o ma a yirala k'a fɔ ko Goma kɔnɔna la ko mɔgɔ 100 ani kɔ olu de fagara wa min ye mɔgɔ 2000 ani kɔ ye ko olu jugina nin kɔrɔfɔ lasera Nations Unies mɔgɔw fɛ. Hali bi an bɛ to Goma kɔnɔna la o ni mɔgɔ ye an ladɔnniya k'a fɔ tɛnɛn tɛmɛnen na ko k'a daminɛ muso 165 ka taa se 167 jatema minnu ye kasoladenw ye ko bingali wale tara ka olu sɛgɛrɛ ka u to kaso kɔnɔna la ani fana ko min ye muso 100 ko cɛ ni muso bingali wale tara ka ɲɛsin olu ma kasoladen cɛmanw olu yɛrɛ fɛ ko bingali ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ko tasuma donna kasobon yɛrɛ kɔnɔna la ko ni ka muso 100 ninnu ko ka olu ɲɛnama ka u jini o bɔlen kɔfɛ o y'a ladɔnniya k'a fɔ hali bi ni o ye o ni mɔgɔ ye ko min ye mɔgɔ 2900 ko kɛlɛ in kɔnɔna la ko olu de fagara ni o cɛla ko mɔgɔ 2000 jate ko olu su donna wa min ye mɔgɔ 900 ko olu su o ma se k'a ladon k'olu bɛ su bila yɔrɔ la ni a bɛ fɔ o ma ko morgue. Ameriki jamana kɔnɔna na araba tɛmɛnen u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Donald Trump ye ale ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko cɛ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ ni olu bɛ muso ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka u kwada musow ko a la ni o ye athlète ye ko ka o dabila ko cɛ si o sengana ye o farikolo ɲɛnajɛ baara ninnu na ka fara o kan tuguni a tilala ka a yira k'a fɔ ko musaka minnu bɛ don a kalanso in o da fɛ ni jamana de jɔlen bɛ ni o musaka ye ko o fana bɛ tigɛ. O don kofɔlen kelen o la ni o bɛna arabadon ma Washington kɔnɔna la min ye u ka jamana kɔnɔden mɔgɔ 100 jate olu de bɔra ni ka u ka nisɔngoya ko o yira ka a sababuya kɛ u ka cakɛda dɔ o datuguli ko la cakɛda min yɛrɛ ɲɛsinnen don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin buna adamaden ma ani ka se ka ɲɛtaga sabati sɔrɔ yiriwaliko la jamana wɛrɛw olu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ fɔ o ma Agence américaine pour le développement international USAID o datugura u ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale ka laɲini. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ko o ɲɛfɔ ye o de kɛra ni an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma aw ka lajɛli ni lamɛnli la sanga ni a wagati bɛɛ la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo ala ka bɛn ni basigi ka o sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw la a k'an bɛn o la waati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye.